Utikalo kile mugan ani konoto samba fla ani mugan nani au bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoni o yɛrɛ kɔni de tarata don utikalo kile mugan ani wolonwula san 2024 kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka fanga tigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fini tigilamɔgɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wulikajɔ dɔ o yɛrɛ kɔni kɛ Kidal marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tizamatène a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ye sanfɛ wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni sela ka gati ni olu bɛ wele ko groupes armés terroristes ni an bɛ olu wele an ka bamanankan na ko banbagaciw k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka dadigi kɛ olu la kosɛbɛ Tizamatène ale marabolo kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ état-major général a ma sɛgɛn a ma ɲinɛ a tilala tuguni ka segin k'a fɔ tuguni k'u yɛrɛ kɔni b'u ka wulikajɔ la ko halisa fɛn min yɛrɛ kɔni ni jamanadenw bololafɛnw k'u ka wulikajɔ kun ye walasa ka olu lakisi. Siraba kasara ale yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karidon a yirala k'a fɔ siraba kasara juguman dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla Bamako ale ni Fana furancɛ la bi alamisa don utikalo kile mugan ani kɔnɔntɔn san 2024 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kanɲɛ 7 waati a yirala k'a fɔ siraba kasara juguman dɔ o yɛrɛ fɛnɛ kɛla tuguni ni yɔrɔ kelen in fɛnɛ masurunyala Bamako ale ni Fana furancɛ la a yirala k'a fɔ Karidon kari min ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka a kun da Bamako kan ani remorque dɔ min yɛrɛ kɔni ni ale kun bɛ ka a kun bɔ Bamako kɔnɔna kan ko olu yɛrɛ kɔni donna ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ ni bolimafɛn fila ninnu olu yɛrɛ kɔni donna ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka siraba kasara cɛjugu ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni yɔrɔ kofɔta in na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka finitigilamɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la protection civile a yirala k'a fɔ olu maaw yɛrɛ kɔni kɔnna ka u kun da yen kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunnafoniya jɔnjɔn yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ a degaw la. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kabako koba dɔ a yirala k'a fɔ o kɔni kɛla olu ka marabolo kɔnɔna na kosɛbɛ tɛnɛn don utikalo kile mugan ani wɔɔrɔ san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni sifinnaka musoman fila ye ko olu yɛrɛ kɔni kun bɔla u ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo marabolo mɛn ni ale bɛ wele ko Bakuncɛ ni a bɛ Gunzowere ale ye commune fɛ kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko ni musolaka ninnu olu yɛrɛ kɔni kun tala ko u bɛ taa u ko u ka ba u kɔnɔna ko koli yɛrɛ kɔni senfɛ ko ji yɛrɛ kɔni olu minɛ min yɛrɛ kɔni kɛla k'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni somɔgɔw kun t'a kalama a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni su o yɛrɛ kɔni yela arabadon utikalo kile mugan ani seegin san 2024 kɔnɔna na ka u suturali kɔ o kɛ o don kɔfɔta bɛɛ lajɛlen na an bɛ ala deli badane ma ala k'o di u bɛɛ lajɛlen ma. An ka lakana tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na an ka Bamakɔ Sidoɲare ale ye sigida min nɔ ni an bɛ ale wele ko Yirimajɔ a yirala k'a fɔ o commissariat de police maaw ka ɲɛmaa ni a bɛ wele ko Modibo ka jara ni maaw b'a wele kosɛbɛ ko OPJ ale ni a ka adjoint min nɔ n'u bɛ wele ko Yusuf Kulubali kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ olu ka wulikajɔ dɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a daminɛ utikalo kile mugan ani naani ka taa don utikalo kile mugan ani wolonwula la ko olu yɛrɛ kɔni bɔla k'u tigɛ da bingani walikɛla maa 6 ɲɔgɔn kɔ kan ni a yirala k'a fɔ ko bingani walikɛla maa 6 ninnu ko maa 3 o yɛrɛ kɔni sɔrɔla olu la min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bingani wale o yɛrɛ kɔni kɛ Yirimajɔ masurunya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Yɔrɔjanbugu o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ tuguni ko maa 3 ɲɔgɔn kɔ wɛrɛ fɛnɛ minɛna tuguni maa 3 minnu ni a yirala k'a fɔ ko moto suyɛnnu olu yɛrɛ kɔni kun bɔ olu bolo kosɛbɛ ani fɛn min yɛrɛ kɔni an ka bolola maramafɛn caman ye ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔla u bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni bingani walikɛla ninnu u bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan u ni ɲangini min ka kan u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna u da u kan. An bɛ taa kita ale église protestante min nɔ a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔla kan bi kunu arabadon utikalo kile mugan ani seegin san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko église yɛrɛ kɔni binnen ko maa 2 ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ko maa 1 ko o yɛrɛ kɔni jogila kosɛbɛ min bɔnɛna ani na an bɛ ala deli badane ma ala ka a di u bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ fɛnɛ jogila an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya kɛ u bɛɛ lajɛlen.
An ka Bamakɔ ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kɛlɛ olu ye maa minnu bɔ u dagayɔrɔ la ka na u sigiyɔrɔ u bɛɛ Bamakɔ ma. A yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna na nin wagati in na ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sanji o yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni kɛ n'o ye o bɛ ka kɛ sababu ye ka to olu maa ninnu bɛ kamanagan o kɔnɔna na kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka lakana o sɔrɔ cogoya min na. Min yɛrɛ kɔni ye kaba ye ni ale bɛ bɔ samiyaw fɛ ka caya kosɛbɛ a yirala k'a fɔ an ka Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ ale yɛrɛ kɔni ɲɛlen don kosɛbɛ o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ kaba feerelaw olu yɛrɛ kɔni hakilinata de ko ɲinɛ kɔni kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni kaba sɔrɔ sɔngɔ duman na ko wa ko a yɛrɛ kɔni mana kɛ cogo cogo ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka feere ko ka u ka bɔta o sɔrɔ a la o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye nutritionniste ye ni an bɛ olu wele ko kɛnɛya tigilamɔgɔ ni olu ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don baloko o yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli ma kosɛbɛ olu yɛrɛ kɔni dɔw yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kaba ye ko a ka ɲi adamaden ale ka kɛnɛya ma ko fɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ adamaden fari la ko a dunni yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to o yɛrɛ kɔni bɛ a jɔyɔrɔ fi kosɛbɛ nka fɛn min yɛrɛ kɔni ye consommateur ye olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko kaba ko a bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni ko ɲinɛta ko o yɛrɛ kɔni da bɛ ka ja kosɛbɛ ko ka tɛmɛ san tɔw ta kan. Kunu arabadon uti kalo tile 28 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye jɛkulu min ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingani wale min bɛ ta ka denmisɛnninw ale ni musolakaw olu sɛgɛrɛ ka o yɛrɛ kɛlɛ cogoya min na a yirala k'a fɔ o lancement ba o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kunu o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kun min yɛrɛ kɔni kama walasa cɛlaka minnu bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baara ye nin dantɛmɛ wale in ye a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniya kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka ba Maliba ale dolontan kɔnɔna na yɛlɛma dɔɔni o yɛrɛ kɔni dolala kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Erike ni ale kun ye an ka dolontan sɛgɛw olu yɛrɛ kɔni ka sélectionneur ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka entraîneur ye a yira n'a kun bɛ kalo damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ falenna ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Tom ye ale yɛrɛ kɔni tala k'a suganti k'a kɛ an ka ba Maliba ale dolontannaw ka entraîneur kura ye. Alisa an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniya kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba dolontanna dɔ ye ni a bɛ wele ko Amadu Ayidara a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni wulila ka i kunda Gawo kan ka taa dɛmɛ o yɛrɛ kɔni don Gawo ale yɛrɛ kɔni marabolo maa dɔ ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni kɛlɛkɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ka fɛn caman na kunnafoniyaw u yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ye dɛmɛba don nin ma kofɔta ninnu min yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye nin ma kofɔta ninnu ma o tɛmɛnen kɔfɛ ma kofɔta ninnu u yɛrɛ tilala ka don ba don ka ɲɛsin nin dolontanaba in ma a ka baara ɲuman na. Farikolo ɲɛnajɛ ale kun ka ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔkan dolontannaw a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Arikɛn ye ni ale bɛ kɔkan dolontan o kɛ kosɛbɛ ko ale yɛrɛ kɔni gɛrɛsɛgɛ la 2023-2024 ale sule dɔrɔn la. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger uti kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Niger ale yɛrɛ kɔni garde nationale kan min bɛ yen nɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingani walekɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ko o lamunu walasa u bɛ se ka bingani wale cɛjugu ko o yɛrɛ kɔni ta kan ni yɔrɔ kofɔta in sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ u ka finitigilakaw olu yɛrɛ fɛnɛ wuli ka jɔ kɛ kari ɲɔgɔnnaw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Niger finitigilaka maa 24 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna o ni na ko 10 ɲɔgɔn kɔ fɛnɛ ko olu yɛrɛ kɔni tununnen don ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ alisa olu yɛrɛ kɔni ma ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye banbagaci ninnu ye kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bolila ni u yɛrɛ kɔni ka maramafɛn caman ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka bolimafɛn ye ko u bolila ni olu caman ye. Alisa an bɛ to Niger ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Nigeria ale chef d'état-major général ye ni a bɛ wele Christopher Musa a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni nana bɔna kɛ Niger ale yɛrɛ kɔni chef d'état-major général la ni a bɛ wele ko Salawu Banu kunu alamisa don uti kalo tile 28 san 2024 kɔnɔna na bɔɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni kunba yɛrɛ kɔni kun ye min ye o de fɔɲɔgɔnkɔ min ni o yɛrɛ kɔni kun tɛmɛna Nigeria ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni tɔ bɛ se ka ban cogoya min na. An bɛ taa Ukraine jamana kɔnɔna na u ka farikolo ɲɛnajɛ dɔ bɛ yen nɔ min ni ale bɛ wele kosɛbɛ ko Jeux paralympiques 2024 a yirala k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kiev ye ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka athlète maa 140 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bila ka taa o farikolo ɲɛnajɛ in na halisa hali ni u bɛ gɛlɛya o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ o kɔnɔna na.
Ok. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Namibi ale jamana ɲɛmɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɔra ka kunnafoniya dɔ u yɛrɛ kɔni bila. U y'a yira k'a fɔ ko CCRS jiko gɛlɛya ko o yɛrɛ kɔni ɲɔɲɛlen no u fɛ kosɛbɛ. O yɛrɛ hokumu de kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni y'a ŋaniya ta ko u bɛna sama 83 ɲɔgɔn kɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna olu faga ko o sogo ko o yɛrɛ kɔni dilan kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni ka jamana maadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye CCRS o bɛ se ka dɔgɔya u ka jamana kɔnɔna na. Ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.